Bienvenue sur notre chaîne d'information. N'oubliez pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification pour de nouvelles vidéos. Ambalmao amo fuka walmondo ni watina omunu sokoleno 424 la donc ni ani suina donc akeni ni erinyo onya bala soni nege kanye fuka ngase zurar ka ngase soni donc ni anye pangulu jigor la aéroport international Modibo Keita donc ni anye aéroport Modibo Keita konala bisuina anga fintigla kaw donc kerengala jamana nyama so ulika jokonna la uye hélicoptère ni ore keleke hélicoptère fla ka asa air la ka fo asana ani irisuka collaboration ni bulukoro anga jamana aka wagane mumbe ni ublalenu musagam blalenu fintikila kauka marama fon ko sanika donc ore karaka avion ko polensa donc asana are ko na warla ko mo ga preplate ga ko amandi amma jamana fo fe are ka Moussara donna la ka à 100. Donc bisuina au hélicoptère au fla au de réception à Kumbeli au baro begake wati na donc anga jamana ministre nga charge no fintikila kauma colonel Sadio Camara nya wafanya ba zona chokomna Sadio Camara donc ni alere anaka mau yasa kasegana ni hélicoptère d'un flanka à Kumbe wati na Sadio Camara donc aller flani keneka donc risiuka jokulu beno donc risiuka jokulu beni watina donc pankulu den flani o de hélicoptère keleke hélicoptère de do keleke hélicoptère anga jamana nyamawye Moussa kateme ministre fait ministre ni aka chawnya tilendo pintikila kauma ministre de la défense et des anciens combattants Sadio Camara do ina fanya bala sokomna alere ben keneka bi anana yasa ka segana hélicoptère den flanka akumbe donc ay vidéo partager ka chaya ay vidéo partager ka chaya yasa mo ko be sega la soro dien fambe kono donc ni ne hélicoptère ni nu jaay donc bina jigisa ni wati naka bo pangulu kono comme nya fay to komna ame aéroport international Modibo Keita la suina hélicoptère bina jigi voilà Mali ani risi jamana anga buldi nyoma ko nala orekra sabuye anga jamana nyema uyeni hélicoptère d'inflation asana areka musagaw de la areka nafulo de la anga jamana wagane mumbe ni ablalno ka saka saka marama fensa arla ka foni anga jamana nyema uka wulika jo ani uyara ka fo ubeka wulika jo mununke ya saka saka coopération militaire fen ni bamanti saka kele bamanti jakunu be saka kele sra fe anga jamana nyema ina fo kunal asmi goita ani sogal ko kala maiga aya fo aka disukula to muna atale Nations Unies u ka kene kan kayra ka fo ni watina ko ni an ya ka fo sra fen ni o be se ga nya awma ameta o sra fe ya saka seka bamanti jekulu kele partenaire ni o de jekulu fen na ni obseka andeme ante ma bo mala wante ke fitide wale mashima ko ameta o sra fe ya saka seka mino nyin ka danga fintigila ko ma ka seka bamanti jekulu kele ka anga jamana lasa bo amay ka fanga jamana kono donc mara femye ma jugo nunu ni o de terrorisme akelno ka jamana sabe ko sabe abora jamana norfe kana femye chamache ni o centre ka bo fo centre la kana jamana fanchama fe ali kunungo kaisara la donc kaisara la encore obey ka fo attaque kara donc anga jamana nyama wayara ka fo ni watina o be feka na fele de ke fele mumbe se ka to bamanti jakulu ka kele ka banga jamana kono sogal ko kala maiga atale Nations Unies ka nyoy se fe ayara ka fo wale fen ni o de ke sabuye Mali jamana be se ka bamanti nunu kele ko ameta o wale srofe wale fen be ayara ka fo ko partenaire ni o de jenyoy ni anka nga keni jamana fen ni anka nga keni jamana fen yasa anga jamana dembe seka la ta togomana jamana senekelaw buskono la seka tuga senefon ke togomuna ka soro o masramba mati jagu nyang ko ameta o trofen aklala ka era ka fo tuguni ko anteke mashima jugwe partenaire mumbe ambolo koro ko anteke o ma jugwe wa ambu foko wale mano ka wulita jowla nga ko famuye bamanti akelaliye ma fen be ni ay ka fo sra fen be ni o de kanga nye malido maku ono o srata donc nyabala togomuna anga jamana ministre be keneka colonel Sadio Camara donc avec Sereka watina ani risu uluka bolo nyuma konna la donc wanya bu jolena obeka kuma falen ni watina pankulu ni o hélicoptère keleke hélicoptère nu ka foka danga keleke hélicoptère do o flani donc ulu de bena digi akumbeli bara de ben suna ay vidéo partager
aya partage yasa Mali o mesaka la soro Mali kono ani Mali ko ka anga jamana nyama frontière la fanga kono ye wulika jom munu o dobe talike marama feona baw marama feon olu de joro ka bon ko sebe bamata jakulu kelala yasa anga fintigla kaw o beseka marama feon soro anga fintigla kaw o beseka bamati jakulu kele o beseka galabu foni dinya dongodo anga jamana nyama donc ka tame ministre fe mo nga tawnyot no fintigla kaw ma yaara ka fo fenfende wulika joy donc on a wulika jo ke donc colonel Sadio Camara na fanya bala chokomna donc a jolem flane donc ale raden nana panglu jigor la yasa kase kana ni minen courant no ni hélicoptère d'inflanye kana akumbe ami ore kene kan suina ko aéroport international Morbo Keita la ay vidéo partager ay partager yasa mo ko saka la soro ay vidéo partager voilà comment on a fait donc ay vidéo partager yasa mo ko saka la soro anga jamana nyama colonel Sadio Camara aflene ka yele pankulu no fait donc colonel Sadio Camara aflene ka yele pankulu no fait donc pankulu nu o de ni avion bel ba kono ni o de hélicoptère d'inflanye donc suina amna o hélicoptère de Kumbella voilà na fanya be anga jamana nyama jolena chogomna jamana ministre mga chawnya leno kala choma ministre de la défense et des anciens combattants colonel Sadio Camara donc anyabe a jolena chogomna air la kafo ni hélicoptère d'inflation o sera ka soro anga jamana bolo ka sabu ke ani risi jamana oluka bolo ni nyogoma ina fa anga jamana premier ministre a fa chogomna aka discours se fait ka to jinser nani tomba Nations Unies oluka nyai se fait ka fo fa munye fele fe ni odem na ke sabu ka bamanchu daga bo anga jamana dala anga jamana nyama na o felota wa ame janyoga kani mogo na e ka foko mu mesaka nye awma ya saka saka bamanchu jakulu kele korota ya ka fo ante masi jugala anga jamana ma delega ke fisi wala jamana ma fembe be jangono nu de la ka en demain donc ame u bela jelen fo ante ka fisi wala oma ngako fem nye felen dabalu anga jamana be ka oreta ni frante la fanga ko na la felen dabal nyumo felen meke sababu ya saka saka bamanchu jakulu kele wala anga jamana ministry abena da kunye fladi oma donc colonel Sadio Camara abena da kunye fladi oma ni watina donc kasega nyefoli chamanke awye hélicoptère koinka. Oui, monsieur le ministre, non, attendez. Une seule question, comment vous allez vous voilà, en français, en bambara. Bonsoir. Alors, oui, pardon. D'où viennent ces hélicoptères, s'il vous plaît? Nous sommes ici ce soir pour réceptionner 4 hélicoptères type MI 171, des armes et des munitions. Les armes et les munitions sont offertes par la Fédération de Russie. Les 4 hélicoptères, 9 comme vous pouvez le constater, ont été entièrement acquis sur le budget national. Cet événement est une nouvelle illustration de l'effort particulièrement constant que le peuple malien consent pour l'équipement de son armée. C'est aussi un exemple supplémentaire du souci constant de son Excellence, le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées, pour le renforcement des capacités opérationnelles des FAMA. L'État malien
a acheté ces hélicoptères auprès de la Fédération de Russie, pays ami avec lequel le Mali a toujours entretenu un partenariat très fructueux. C'est la concrétisation d'un contrat signé en décembre 2020, rentré en vigueur en juin 2021. L'extrême rapidité de l'exécution de ce contrat montre la fiabilité et le sérieux de ce partenaire qui nous a toujours donné satisfaction dans le cadre d'échanges gagnant-gagnant. L'appui des spécialistes russes va nous permettre de progresser très rapidement et de maîtriser tous les aspects liés à l'exploitation des hélicoptères. Je vous remercie.